An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye février mars kalo ale tile 5 ye bi ye san 2026 min ye sunkalo ye an b'ale tile 16 la fala ye. Sɔgɔma in na an bɛna na taa Macky Sall ale ka candidature a labɛnnen don cogo di, mun ni mun bɛ sen na an n'an da don o la. Maître Cheikh Oumar Konare ale ye bataki ci an ma, diɲɛ nafa ni diɲɛ nata ni diɲɛ kɛlɛw mun b'u dugu ma an n'an da don o la k'o fana fɛsɛfɛsɛ a bɛ se k'o faamuya cogo min. An ka saraba i n'a fɔ don o don alamisaw fala ye o ye conseil des ministres ye. Sanu ye sɛbɛn damadɔ ta min ye magandalaw ka musakako ye fala ye miliyari 2 ani miliyɔn 270 fala ye. 125 o de talen no Mali gouvernement fɛ fala ye ka hijita kɛ ni Ethiopian Airlines ye, ɲinanta ye Ethiopian ye, o de bɛna na taa n'an ka hijitalaw ye. O la conseil des ministres y'o yamaruya di an n'an da don la. An ka jamana kɔnɔna na min ye basigibaliya ye Buguni sira an n'an da don kuma fana na ka taa se sunkalo kɔnɔna na dɛmɛ minnu bɛ ka kɛ hali bi. Kɔkan kibaru olu n'a ko tɔ datugu bi sɔgɔmada in na. Aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma, aw bisimila. Aw bɛ jani de sanfɛ ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an dɛmɛbaw olu fana ma. Jaba Sidibe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la an b'a fɔ monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo ka foli ta ka ɲɛsin ale ma. Babukari k'an b'a fana fo Dɛnɛnkɔrɔkaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen ye Tabani marabolo kɔnɔna na ani kanu a ka kanu na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Seku ale ni min ye Uruzo ye cɛncɛnbɔla don danganda la Kalabankɔrɔkaw fɛ yen k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn. Fala ye n ko n'i mago bɛ nɔnɔmugu la Nido première qualité namara tɛ min na fiyewu se y'a fɔ fana fɛ yen Torokɔrɔbugu i bɛ nkalon bɔ anw da pewu e y'a nɛnɛ ka ban a bɛ cogo min e yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ y'a ye o ni e tun bɛ min o ni nin tɛ kelen ye dɛ. Donc ni maa mago bɛ Nido première qualité la a wuli aw ka se y'a fɔ fana ma ale ka baarakɛyɔrɔ bɛ Torokɔrɔbugu kɔfɛ ale tɛ foyi feere ni Nido tɛ. Produit kelen bitigi kelen bɛɛ lajɛlen k'i sefa ka se. Jalafara maire Seydou Sakɔ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na ka Jalafara ka bɛɛ lajɛlen fo Seydou ale sababuya la. Dugutigiw an y'aw ka ci ye an b'aw fana fo k'aw waleɲuman dɔn. Fala ye n'an y'o fo an bɛ Siriman Bacili fo monsieur le maire ale fana b'an kanu kosɛbɛ a b'an lamɛn. Thierno Oumar Assi Diallo le jeune k'a fana fo ka se Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na. Sori Kɛmɛso ale ni Amadou Gassama ale bɛ domaine kɔnɔna na. Ise Kone petit Nino min ye wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na fala ye. Bi sundoyɔrɔ kuma bɛnkɛ nisɔndiyalen nana dɛ. A ko denmisɛn min b'a wuli ka soli ka sɛsulu dayɛlɛ fala ye k'o ta ye sɛdensu ye. Bɛnkɛ ko ni maa ɲɛna cogo o cogo fala ye ko dɔ bɛ sɔn dɔ da i la. A ko kuma kɔrɔ dɔ bɛ yen ko b'a fɔ ko wari tɛ se ka bange hɛrɛ la k'o t'anw ka tiɲɛ ye hanfala ye ko wari bɛ maa bɔ nɔgɔ la. Bɛnkɛ ka kununko kumaw la fana ko k'i kana sira saya ɲɛ bɛɛ bi sa kana sira kelenna kuma ɲɛ fala ye o bɛ bɛɛ sɔrɔ nka i ka siran jamala malo ɲɛ jamala malo k'o de bɛ hɔrɔn danbe bɛ bɔ i la fala ye ne t'a tɔ f'i ye dɛ ne b'o mara n yɛrɛ kun a nisɔndiya ko i b'o dɔn kununko bɛnkɛ de nana ni suntigɛ ye fala ye ko Usumani Sheriff Marani Aidara taara a terikɛ fɛ yen n'o ye Sheikh Yakubu Dugure ye komi ale n'o ka di o bɛ kuranɛ dɔ fala ye. Usumani Sheriff Marani Aidara taara o fɛ yen Sherifukɛ taatɔ o fana ni ye bonya minnu kɛ u ye dɔ k'ale kun fala ye an fana y'an sun tigɛ n'o ye kununko a ko de la sa k'a nisɔndiyalen don fɛn fɛn b'a kɔnɔ fala ye a ye gundo caman di kunun na nka ne bɛ n da o mara fɔlɔ nin ye a ka zanadalenw ye a ye minnu fɔ kununko bɛnkɛ yɛrɛ bilama a labɛnnen don a bɛ fɛ ka taa Segu koyi parce que a na kɛ kununko Sherifukɛ y'u bon ye han Sheikh Yakubu Dugure fala ye n bɛ se ka fili mais min kɛra ɲɛna n b'o fɔ san 2014 fala ye ani Sheikh Yakubu Dugure bɔra yan a bɛ fɔ minnu ma ko kadiriya maaw olu ka ɲɛmayasoba min bɛ Marɔkaw fɛ dugu min na ko Magda fala ye u taara ye kuranɛ dɔnbaa maa 300 ni kɔ ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Sheikh Yakubu Dugure de ye bɛɛ da a la ne de tun ye kunnafonidila ye ka tugu kɔ bɛnkɛ ko k'a terikɛ don fala ye
bɛnkɛ dun ka teriya ka di n'ale tugura maa min ka a ti bɔ i kɔ a ko foyi ti bɛn bɔ k'an k'an jija an k'an sinsin sirifukɛ ko k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula a y'a yɛrɛ dɔn maa ye fala ye ka maa tɔw fana dɔn maa ye k'a k'o sinsin yaasa tɔn bɛ se ka taa ɲɛ cogo min nin y'an ka bi sunɔyɔrɔ kuma ye fala ye n'an bɔr'o la an bɛna an ka laada la sɔgɔmada in na an bɛ taa gɔngɔnteri fala ye baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bilara n'a bɛ maa 200 ni kɔ bɔ k'olu ka bataki de ci u ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmaayaso ma yaasa u bɛ se ka sigi ka kuma kɛ cogo min na a ko ma bɛn han an ka jɛ an ka u yɛrɛ ka ɲɛmaa lamɛn n'o ye ɲama Abulayi Danbele ye syndicat secrétaire général do gɔngɔnteri ciment ale kɔnɔna na. Audience ko kuma mun fɔra an ye lettre d'u ma k'a fɔ ko mɔgɔw b'u la le 25 o kɔni ye lettre in jaabi ko sikafɔ tɛ se ka kɛ nin waati in na ko sabula ko jaabi jɔnjɔn t'olu bolo ko d'an ma an ka ko ninnu lahala ma donc ko fana an ka point plupart bɛɛ bɛ direction régionale la Kayi donc k'an ka olu ma kɔnɔ jaabi min mana bɔ yen donc san y'olu siège ka ban kan an ka plan bɛɛ bila ni tribunal donc ni jaabi min bɔra yen an ma sigi an ma jɛ ka baara k'o la o pour le moment o sikafɔ kɔni jaabi jɔnjɔn t'olu bolo an ka ni lahala ninnu kɔnɔ donc o bɛ se ka min fɔ an ye donc ni inspection ka jaabi ninnu tribunal jaabi ninnu bɔra kana mɔgɔ bɛ sikafɔ la k'an bɛ se ka sikafɔ demander tuguni kura ye donc n'a dépendait don olu ka disponibilité fana la a b'a sɔrɔ o t'a ma sɔrɔ o fɔ an ye bon an kɔni bɛ waati min na vraiment gɛlɛn tɛ juguman don sabula février fana sara sarako kuma tɛ yen donc janvier sara ma sɔrɔ février fana sara ma sɔrɔ 13 mois ma sɔrɔ donc an kɔni bɛ baarakɛyɔrɔ la franchement denbatigiw juru ta yɔrɔ yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ baarakɛlaw bolo tuguni donc ni waati in na kɔni franchement gɛlɛn tɛ juguman don sabula hali u tun ma pointeli minnu kɛ n'an nana présence k'olu ta u y'o bɛɛ jɔ donc baarakɛla kɔni bɛ ka taa baaraw la de don o don mais mɔgɔ si tɛ jate la u ka minɛn kɔnɔ tuguni mais an tɛ pointé la a mana taa président an bɛ sigi donc baara kɔni bɛ ka taa o cogo de la an kɔni bɛ taa baaraw la ka taa dɔɔni kɛ midi mana se an bɛ na so donc mais wula fɛ tuguni an bɛ yɛlɛ tuguni seli fana 17 heures dɔw bɛ jigin donc mais o bɛɛ n'a ta baaratigi tɛ ka an pointé an kɔni b'o degun kɔnɔna na franchement an bɛ information di jamana autorités ma hali bi an b'a la kura u ka Diamond Cement wele denbatigi 400 ani i kɔ donc olu bɛɛ bɛ degun na usine ka tilenibaliya a n'a ka yɛrɛsago kɛ debolo ma défaut tɛ baarakɛlaw la foyi défaut bɛ entreprise de la entreprise kelen don k'a ka gɛlɛya bɛɛ ta k'a da baarakɛlaw de kan donc o ye wale an fa jamana kan wale min man ka kɛ an bɛ welewele bila autorités ma Diamond Cement kelen tɛ usine min attaquera usine joli de attaquera mais aw tulo bɛ jɔn ninnu mankan na n'a bɔra Diamond Cement la donc an bɛ autorités wele sariya yɛrɛ la tilelibaga a y'o wele a ka sariya la tilen ani Hindu ni ɲɔgɔn cɛ sabula aw denw a n'aw balimaw de bɛ usine na aw jija aw kana sɔn fiyewu jamana wɛrɛ mɔgɔ ka na k'a fɔ ko a b'aw mara u ka jamanadenw mara aw bolo mɔgɔ si kana sɔn ma anw bɛ o hukumu de kɔnɔ an tɛna jɛn n'o ye bi sabula an tɛ sɔn jamana wɛrɛ si kana k'a fɔ k'i bɛ i ka mara ta ka da an kan an n'i ye baara kɛ ɲɔgɔn ma de an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ n ka expérience ta ka baara k'a la n fana bɛ ka expérience an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ baara bɛ ɲɛ cogo min na an bɛ baara kɛ mais k'a fɔ k'i bɛ ka an ka jɔn ye an tɛ mɔgɔ si ka jɔn ye an ko hukumu kɔnɔna na a baara ɲɔgɔnya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ baara i bɛ kun sariya fɛn o fɛn kɔnɔ i bɛ baara kɛ n'o sariya de kɔnɔ ka baara kɛ mais n'i tɛ se ka baara kɛ ni sariya kɔnɔ i bɛ baara bila i bɛ taga donc il faut que autorités k'u kɔfilɛ anw na sabula anw de ka kule fanga ka bon ni usine ko in tasuma i taki don ni usine joli la mais a si ma kule a si tɛ joli a bɛɛ bɛ baara la 100% a bɛɛ bɛ baara la 100% wa u bɛ ka baarakɛlaw bɛ ka sara fana donc mais pour le moment anw kɔni baarakɛyɔrɔ Diamond Cement gɛrɛn tɛ dalen don anw de kun an t'a dɔn fɛn fɛn de bɛ Hindu kun u ni kan cɛ u tɛ fɛn fɔ anw ye mais u k'an ka jamana autorités u k'an ka dɔ f'olu ye donc u ka welewele lase
jamana autorité ma u ka endu wele kana busalahane min b'u fɛ ko fɔ o lamɛn n'u tɛ se ka baara in wuli u ka baara in minɛ u la parce que an bɛ baara yɔrɔ min na i b'an baarakɛ yɔrɔ an pɛrɛnnen don ka baara wuli 100% hali ni endu tɛ an bɛ baara wuli 100% baara bɛ ɲɛ fana donc an bɛ wele bila autorité ma hali ni endu yɛrɛ tɛ yan yɛrɛ baara in bɛ kɛ 100% donc n'a o ma da la autorité ka kalo kelen 3 mois essai dɔrɔn di u ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ta ka n'o sigi an kunna 3 mois u k'i sigi k'a lajɛ endu yɛrɛ b'a dɔn ko jaga ko o ye erreur kɛ 3 mois an bɛ usine na fonctionner 100%. donc an bɛ min fɔ autorité ye o kɔnɔdimi tɛ tuguni ɲadimi de don quoi donc o k'a lajɛ k'i kɔfilɛ anw na ka kuma endu fɛ. fala ye n'an bɔra gɔngɔn teri an bɛ segin ka na kibaruya min kɛlen don ka diɲɛ labɔ nin waati in na min ye an yɛrɛ terikɛ n'o ye Baru Konare nka n'an m'a fɔ ko maître Cheikh Umaru Konare aw t'a dɔn fala ye n tɛ Segu ni ɲɔnɔ n'i ko Baru Konare i tilara koyi a bɛ dɔw la yɔrɔnin kelen a ko munna min ye irisiw ni sinuwaw ye fala ye k'u tɛ se ka guerre bali ka Amérique labali a ka se k'a ka kɛlɛw kɛ fala ye ko Amérique a bɛ wulikajɔ kɛ fala ye ka taa jamanaw u filenkolon ci k'u dakolon ci k'a sago kɛ k'a sɔrɔ a ka sira foyi tɛ ONU na a y'o kɛ Panama k'o kɛ Iraki k'o kɛ Libi k'o kɛ Iran ka Venezuela jamanakuntigi minɛ fala ye wa min ye maître Cheikh Umaru ye ko siga ka bɔ bɛɛ ye min na ko wa k'u bɛ se k'a kɛ hali don nataw la ko sabula ko se min b'u ye fanga min b'u la ko o dogolen tɛ ko ale ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min don fala ye ko hakilina damadɔ b'a la ko o b'a ka kuma sinsin k'ale ɲɛ tɛ fanga la bi politiki fanga la a ɲɛ tɛ sɔrɔ fanga la a ɲɛ tɛ sɔrɔsi fanga la min bɛ se ka États-Unis kundama bɔ bi ko tariku yɛrɛ la fala ye min ye États-Unis ye a bɔra nigisi nagasa la koyi kabini diɲɛ kɛlɛba laban banna ni nanzaralakaw de tun ka girin bɛɛ n'o ye Europe ye o kɔfɛ ale de nana sigi masagolo kan nka yan'o cɛ fala ye diɲɛ jamana caman y'u seko n'u damayira kɛ États-Unis k'ale de bɛ golokasigi la bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko maître Cheikh Umaru Konare ko ten k'o de la n'u ka wulikajɔw bɛ yen diɲɛ bɛnna ni sariya in kan diɲɛ ye nin kuma in de fɔ an ye nin fɔ Nations Unies na fala ye ko États-Unis b'a ka nafa de ɲini a b'a ka nafa waleyaw de kɛ o ka nɔgɔ a ma cogo o cogo o sen n'o fɛ ko wa ko min bɛ États-Unis na fala ye n'i ko 100 u bɛ 200 d'i ma nka i k'i jija a ka bɔ a sira fɛ dɛ u t'i sɔsɔ u t'i tɛrɛmɛ wa yen fana fala ye Cheikh Umaru Konare ko jabɔ ngoloka don dɛ n'i k'i bɛ se mobili boli la b'a fɔ ko tile filɛ papiye ko kuma t'a la i taara yan fɛ i ye sankolo minɛ i ye Sorbonne kunu Victor Hugo b'i kɔnɔ ye i ye dictionnaire grammaire bɛɛ olu ka sira t'o si la mobili filɛ tile filɛ sira filɛ nin ye o ko o kɛlen ne fala ye ko min bɛ Américain kunkolo la kabi diɲɛ bisimila ye u bɛ ka baara kɛ n'o de ye e bɛ se mun na yanni ka taa kɛ tubabukanba fɔ ni n ye nin dɔ ye n ye nin durusi ye o la Cheikh Umaru Konare ko o de la Américain kɔni ka sira foyi tɛ maa si la koyi n'u wulila don min n'u ye min labɛn k'u b'o de kɛ ko wa fana k'u b'u ɲɛ tugu dɔw fana ta kan ka fala ye ko Irisi bɔra ka Ukraine fa sisan ko u ma kuma o la Faransi taara Libi k'a sago ye u ma kuma o la ko wa ko min ye nucléaire ko kuma min filɛ senna nin ye k'a farima de bɛ États-Unis yɛrɛ bolo ko ye fala ye k'o de maaw b'a dɔn k'a fɔ ko o de b'u bolo wa fana ko ni maa o maa y'a bɔ i yɛrɛ la Cheikh Umaru Konare ko ten k'i b'o kɔrɔbɔ k'i b'o ta ye nin gini kan dɛ ko kɔni k'u t'o dogo maa la u tɛ tamakiya o la k'o y'u ka bɛnkan de ye ko ale ɲɛ tɛ bi diɲɛ la diɲɛ kɔnɔna in na fanga bɛ maa min na i ka sɔrɔsi n'i ka minɛn n'i ka daraja n'i ka se n'i ka wulikajɔ n'i ka kari ko ka se ka États-Unis k'i bɛ taa kɛlɛ k'a fɛ fala ye k'a ka puissance nucléaire ni maa si ta tɛ kelen ye k'o de la ko États-Unis tɛ sɔn fiyewu min ye Ukraine ye a ka don OTAN kɔnɔ parce que ko Ukraine t'a mago ɲɛ a ɲɛci t'a ye a se ka foyi ɲɛ a ye a se ka fɛn tiɲɛ a ye wa n'a ɲɛna o ye Ukraine kungo ye n'a ma ɲɛ o ye Ukraine kungo ye a ko fana ko kelen fana de don fana Irisiw olu fana ni Chinois k'olu tɛna sɔn fiyewu u ni mɔgɔ ka bɛnkan tɛgɛnɔbila bɛnkan kɛ fala ye
min b'a kɛ ni ko binni ka u ka wuli ka jɔ i ye i n'a fɔ u ka jamana ko irisu ni siniwaw fana tɛna sɔn ma diɲɛ kɔnɔ k'o de la ko Iran o Cuba o Venezuela o bɛnkan tɛ u ni irisu cɛ k'a fɔ ko ni se kɛr'u ma k'u bɛ wuli k'u jɔ k'a fɔ ko kana maa min bin'u kan ko o se tɛ u ye wa fana ko ale bɛ min fana fɔ ka far'o kan ko sɔrɔdasi bɛnkan mun bɛ jamanaw ni irisu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye k'a dan ye marifa ni tɔnɔ ɲini ye han an ka di ye han n'o tɛ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko bɛnkan min an ye kelen ye ko woro n'a fɛrɛ ko maa t'o tɛgɛ nɔ bila ni maa cɛ dɛ ko sabula n'i y'o kɛ a bɛ daji ɲɔgɔn fɛ de ko ninnu ka sɔrɔ bɛ cogo min na bi k'u bɛ nin kana surunya États-Unis yɛrɛ la wulikajɔ la ko nka k'u ma dalen don fɔlɔ u ti fɛ k'a poyi de Maître Cheikh Umaru Konare ko fɛn wɛrɛ bɛ yen fala ye ko maaw tɛ min kalama ko tɔɲɔgɔnya bɛ belebele ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko bɛnkan dogolen caman de bɛ ji jukɔrɔ belebele ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ko fɛn caman bɛ yen k'o de se ka fɔ k'o de la ko Chine farinyara cogo o cogo fala ye a tɛ se k'a fɔ ko k'a bɛ taa Venezuela bolola ni kɛlɛ ye nka min ni bin kɛra Venezuela ka fala ye Chine b'i ta lajɛ duguma a bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min degun tɛ s'a ma cogo min maa min taara bin Venezuela kan a b'a o n'o bɛ b'a la cogo min na Maître Cheikh Umaru Konare ko ten a ko fana ko kelen de don irisiw fana bolo ko k'a fɔ ko n teri ye Iran ye n teri ye Afghanistan ye ko bɛnkan min bɛ u bolo u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ Ukraine ko la ko ni maa min m'o dɔn ni wulila k'i jɔ k'i bɛ fili fala ye ko min ye Erdogan ye ani maa ti kɛlɛ ani maa ti diya bɛɛ bɛ sanni k'a fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ feere k'a fɛ marifa b'i bolo wa ko marifa fana tɛ dilan ten fala ye Cheikh Umaru ko k'an ɲɛ bɛ kɛlɛ minnu fana na nin ye k'o ye diɲɛ magobatigiw ka suguba de ye fala ye se bɛ minnu ye marifaw dilan ko hali n'u taara bin maa dɔ teri ka fala ye ni e bɛ minɛn dɔ san ale fɛ dibidibi la a b'a fɔ ko ala ka taa ni ye ala ka se di ma ale ka marifa ka ban ko wa ko min ye marifa feerelaw fana ye ko min bɛ senna bi fala ye k'u ka maramafɛn kɔrɔ fɛn fɛn bɛ u bolo u b'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a feere nin sugu ninnu de la Cheikh Umaru ko nin fɛn min filɛ senna nin ko ni ɲɔgɔn jago duman tɛ yen sabula minɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ bɛ feere wa a ko diɲɛ kɔnɔ san 2024 fala ye CFA wari miliyari 679 maramafɛn o de dolari wari la o de sanna maramafɛnw na o de donna maramafɛnw na a ko wa ko foyi tɛ yen min ka di diɲɛ jamanabaw ye fala ye ko ka tɛmɛ balawu kan han ko ni balawu daminɛna tan u bɛ jateminɛ de kɛ fɔlɔ yan'u ka kuma ne bɛ taa n ta kɛ bɛnkan kuma ye u fɛ ne bɛ n ta kɛ de ko wa k'a bɛɛ lajɛlen bɛ komi fɔlikɛlaw bɛ fɔli kɛ cogo min dunun kan ka yɛlɛ waati min file kan ka yɛlɛ waati min ko bɛɛ b'i sen da yɔrɔ dɔ maa si tɛ maa si ta sabula ko u belebele ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnnen n'u ka kow kan Cheikh Umaru ko k'ale bɛ min fɔ diɲɛ jujukɔrɔ baara minnu bɛ yen diɲɛ bɛnkan minnu bɛ yen n'olu tɛ fɔ ko o ye jamanaba disibaw ka kow de ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ san 10 san 20 hakili jagabɔ baaraw kɛ fala ye k'u sigi ka diɲɛ natɔ lajɛ ko olu de b'olu kow labɛn ko e m'a ye ko bana bɛ wuli ko bana fura tɛ sɔrɔ bana fura bɛ tila ka sɔrɔ ko o kumana ko ninnu bɛ k'u ka pharmacie n'u ka furaw dilan k'u b'o fili ji la wa ko ni fɛn min wulila k'anw t'a ɲini k'a faamu k'an hakili sigi k'an ka bɛrɛw lajɛ an yɛrɛ n'an ka fɛɛrɛw bɛ min ye ka kow kunbɛn k'u b'a fɔ dɔrɔn k'a ye nin kɛ k'an fana b'o kɛ fala ye k'o de la ko fura feerela o marafa feerela o diɲɛ fɛn giriman feerela o k'a bɛɛ lajɛlen ninnu de ye fala ye olu de ka bɛnkanw b'u bolo olu de b'u senda yɔrɔ dɔn nin ye karisa ka yɔrɔ ye ko a bɛ ku jɔnni na bi ka taa don Chine ni Taiwan cɛ fala ye ko n'i y'o kɛ k'i bɛ Chine nafa ye k'i bɛ Chine fanga fana dɔn o de senfɛ k'o de la ko Ukraine kɛlɛ in k'a bɛ nigisi nagasa ta Cheikh Umaru Konare ko k'ale dalen don fɛn min kɔni na ko ni o sigana ta ale la fiyewu ko ni diɲɛ belebeleba bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ b'u bolo u ka taji b'u bolo hali n'an ye san 100 kɛ kɛlɛ la ta fala ye ko ni si tɛ degun sɔrɔ ko hali Detroit d'Hermosi min fɔlen filɛ n'o datugulen don ko tajiw bɛ ka tɛmɛ koyi k'anw de fantanw da o ti tɛmɛ se tɛ anw ye ko n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko a ye kɛlɛdagatigi ye Mali kɔnɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 3 o tɛ tarata tɛmɛnen ye sawa fala ye wulikajɔ min senfɛ maa dɔ bamajuwalikɛbaa 2 olu nana leerekaw fɛ fala ye ka na misiw ta k'u bɛ taa n'u ye armée y'a 2 nɔbɔ fala ye k'u dasi k'u bɛɛ lajɛlen fa ka segin ni bagan ninnu bɛɛ lajɛlen ye
min ye bamanjɔlen juga wale kɛbaaw ye sa minɛn minnu minɛlu la o ye pistolet mitrailleuse 3 ye a n'a chargeur moto kelen ani taliki waliki armée o bɛɛ lajɛlen minɛ baro kɛlɛtigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili tigɛ fala ye wulikajɔw bɛ senna yaasa armée ale bɛ se ka se sɔrɔ cogo min jamanakuntigi ale ye jɔyɔrɔ di maa min bɛna bila bi bɛn sɛbɛn na waleyali hukumu kɔnɔna na fala ye min ye mars kalo tile 2 ye jɛkulu min bɛna sigi n'a fɔ ma ko observatoire maa 30 o de taara ka bila a ko kunna a ɲɛma o dira an ka premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Usmane Isufu Mayiga ni bɛɛ lajɛlen